Jeliba komi n nana bi baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi. Komi Jara ka denmisɛnnin dɔ bɛ yen. Ko Asidu. Asidu o ma dɔn Asidu. N bɛ fɛ k'a furu. Tabarikala tabarikala e kulubali o nouvelle duman ye dɛ mais Jara ka ko ma nɔgɔ dɛ. N'a kɔni ma fɛ n'a kɔni ma kɛ a ma baasi ye. N bɛ fɛ k'a furu. E fɛ k'a furu. Wa n'a sɔnna yɛrɛ. Awɔ. Mobili tile. Ani avion tile. Avion tile. Ani du jɔlen étage k'a jɔ k'a ban pewu. A kulubali b'a dɔn i ye hɔrɔn i b'a kɛ. Wa n'a kɔni sera ka ɲɛnabɔ kɔni e kɔni ni mun kɔni ta ye kɔni inshallah a bɛ ɲɛnabɔ. Mobili ko in Jeliba e bɛ don mobili kɔnɔ e faden bɛɛ b'a ye Jeliba. Kana nin fɔ a kana k'o kɛ sinon kɔni i ye kuma in fɔ a mɛnnen don sa dɛ mobili in tɛ ka ye nka n'i ko ten n'Ala sɔnna a ma n y'a faamu. Komi kalo kura mobili ni avion ko u bɛ ka na. U bɛ ka na. N'a kɔni sɔnna kɔni avion tile ma d'a ma. N y'a faamu n y'a faamu n y'a faamu. Bon a ɲininkali ko la woro tɛ taa. Bon est ce que woro bɛ taa fɔlɔ. Ayi ɲininkali yɛrɛ la woro man ka taa o ni woro taara o kɔrɔ ma ɲi fiyewu. Ii o kɔrɔ ma ɲi dɛ. I o kɔrɔ ma ɲi. Awɔ n'Ala sɔnna ma n bɛ taa Jara fɛ ka taa ɲɛfɔ a ye. N'a kɛra cogo min na dɔrɔn n m'a f'i ye i y'a faamu ko in kɔni a bɛ kɛ furu de ka ɲi Ala kɔni furu de o de ka ɲi walayi furu yɛrɛ de ka ɲi o diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo de. Nka Jeliba i k'i cɔri dɛ. Ayi mun ni. E mun y'a ɲɛnabɔ kɔni. Ne ni ko bannen o. I k'i cɔri yɛrɛ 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 de walasa ko caman a ka se ka ɲɛnabɔ. Nin ye ta de ye koyi. Inshallah. Nin ye ta de ye sa. Sinon denni n'a ye ni ne y'a sɔrɔ. N'a bɛ dɔ fana ka nafolo dɛ. Kana nin fɔ kana nin fɔ o Jeliba ta ɲɛ ne ye o. Kuma i bɛ dɔ di Jeliba ma. Y'a faamu n bɛ t'u wele ka t'o la sisan sisan sisan. Ni ko ten an b'a kɛ ten inshallah an b'a ka siɲɛ wɛrɛ. Jara Ba baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. Ba Jeliba ne fɛ bi o ka di. A ka di. Ala ka di. Ok. Kulubali de ye n ci i ma. Kulubali k'e ci ne ma. Awɔ. A ye n ci i ma ko ka n'a fɔ i ye ko a ye fɛn i ka so. Fɛn min diyara a ye. Ko ka na a ɲɛfɔ i ye. Ko ni i sɔnna fana ko mobili tile bɛ di i ma. Ka avion tile di i ma. Ka étage jɔlen bannen tile di i ma. Ko ani nafolo caman. Ko ne Jeliba kana o da i tulo kan. Ko k'a f'i ye ko i denmuso Asitu o de ka a bɛ fɛ k'o de ɲini furu la. O de kun don. Jeliba. Ayi nin tɛ ne ka Jeliba dɔɔnin ye. Nin tɛ ne ka Jeliba dɔɔnin ye. Cogo de la. N'a fɔra ko ne ni Kulubali ka ko hadamadenya bɛ cogo min na. E n'o bɛ ka bɛnkan sigi ne denmusonin ka sɔn hali ne ye denmusonin ci ne ka tisiri bɔ a kɛcogoya la. Jara kana kɛ ten sa furu de ye furu ye o ti ban na anw jeliw. Jeliba n bɛna mun f'i ɲɛna a ka bɛnkan in a bɛ daminɛ in na fɔlɔ ne bɛ e boso bi. Kulubali n bɛ tila k'o sɔrɔ a fɛ yen. Jeliba ko i bɛ se ka fɔ Jeliba ka taa hakili ɲagami a ka hakili ɲagami don k'a ka taa hakili sigi mais jeli bosoli kɔni o ma ɲi jamana ma dɛ. Ka Jeliba boso a tɛ foyi kɛ ni Jeliba bɛ mun kɛ Jeliba kan ka mɔgɔ de fara ɲɔgɔn kan mais Jeliba ni denmusonin Asidu. Mais furuko de don Jara. Jeliba Jeliba. Pɔpɔpɔpɔ assalamu alaikum kɔrɔ baasi tɛ mɔgɔ si la. Ayiwa nin ye kibaruya ye ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a daminɛ Galamajan kɔrɔ Murujankura 23 23 kura ni Kanabugu kamalen dɔ bɛ yen n'a bɛ bɔ Galamajan kura na u b'a fɔ a ma ko Basidi a taa min kufa sabara ɲɛnamabaw de la tapiti ɲɛnamaw muso sabaraw a bɛɛ lajɛlen b'a la sɔngɔ damatɛmɛ diya la 900 800 400 wa sabara ɲɛnamabaw de don ka na Murujankurakaw ni 17kaw ni 20kaw ni 23kaw bɛɛ lajɛlen lafiyali kama a nana ɲɔnɔ yɛrɛ bɛɛ lafiyali kama wa ni mago b'a ka nimoro la a ka nimoro filɛ nin ye tuguni wa n'i ti fɛ ka bouger yɛrɛ ka taa nɔfɛ ka taa san Galamajankura la i b'a wele dɔrɔn a bɛ suri ka yen nɔ parce que a taa m'i kun fa sabara ninnu camion fa de la walasa ka na bɛɛ lajɛlen lafiya wa sabara ɲɛnamaw don ji bɛ k'u la n'a y'i ja don ji la i ka baara bɛɛ kɛ n'a ye n'a y'i ja i kunu ji la i ka nɔɔni kɛ n'a ye i ka fɛn bɛɛ kɛ n'a ye sabara ninnu tɛ tiɲɛ ka d'a kan a y'a ɲɛɲini de a Basidi ni dɔw k'a ma tuguni ko karalo ne ko a bɛ mun ɲini bilen n'a ma taa ni sabara ninnu san. E kɛ ne kɔnɔ e b'a dɔn avion wo mobili wo sɔnni a k'o ɲini ka di ne ma a yɛrɛ bɛ dɔ kɔnɔ fɔlɔ wa ni mana denmusonin ci ni wari fɛn fɛn a bɛ taa kalo tigɛ ko wari bɛnna e ja a bɛ to k'a di Kulubali de ma e Jeliba a komi e yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ wari na k'a dun dɛ. Jeliba ne tɛ foyi de sɔrɔ. Jeliba Ne bɛ n kale n bɛ n kale n ka sabara la ne ti foyi de sɔrɔ n bɛ n kale n ka fugula la. O bɛɛ ye tiɲɛ jeliba n kɔnɔ n bɛ na. E n bɛ na. N b'i dɔn hɔrɔnkɛ n b'a dɔn fiyewu walayi. Jeliba. Awɔ. Aw ka kalama diyan a fura bɛ ne bolo. Jara. Ne Jarakɛ. A ko se nin ma koyi. Jeliba. A y'i sigi. I sigi an bɛ ɲɛfɔli kɛ o. A y'a faamuyali sɔrɔ. Jeliba. Faamuyali sɔrɔla ko in na. Ni n'a fɔra ne ni Kulubali bɔra ɲɔgɔn na. Awɔ. Hali o ma tile 2 bɔ. E bɛna ko Kulubali ka ci. Awɔ faamuyali sɔrɔla ko in na. Faamuyali bɛ sɔrɔ. Ayi.